Mali mine dɔw tun bɛ 6 tonnes de kɛ par an. Morila de la ka 6 tonnes kɛ par mois. Mɔgɔw ka taa archive ta ka la, a taa bourse la ka taa calculer. 6 tonnes par mois. 6 tonnes par mois. 6 tonnes d'or par mois. Komi ko k'u tɔgɔ, u kuma fɛ u ka société tɔgɔ kun ye min ye, ne tɛ kuma o la, maliyɛnw yɛrɛ ka taa u ɲini. Ko Barrick, yan'a ka kɛ Barrick ye, ko tɔgɔ jumɛn kun don, ni jɔn de fusionné la, ne tɛ kuma o la. U y'u to, u ye Morila, u bɛ Morila kuma min na, u y'u to Morila de ka Côte mine kelen san. Morila tɔnɔ la tun, u ye mine kelen san Congo. Tellement que Mali salen don, u ye Mali da k'a kan tigɛ. Donc bi kuma kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye, c'est pour que ka État inciter, État k'u gɛn. Parce que bi Assimi nana ni kɔdi min ye, Mali tɛ se ka suɲɛ tugun. Mali niyɔrɔ binna, Mali niyɔrɔ, Mali, ça fait Assimi nana Mali sanuko la kana de. Nin y'a kelen, ni mɔgɔ ma sɔn ma, o kana bourse la. J'ai le barème avec moi ici. J'ai le barème avec moi. Ma taa impôt ni ajo ni fɛn caman na, ma taa olu si la. Et l'État dit que désormais, n bɛ n ka fɛnw calculer sur vos chiffres d'affaires. N t'a calculer bénéfice la, n b'a calculer chiffre d'affaires la. 13% n b'o ta. O nɔ ko ka ca. C'est n tɛna don fɛn caman kɔnɔ quoi, u ye condition minnu posé quoi. Contenu local, 1,5 million, ni Assimi ko k'o to dugudenw ma, k'o fana ka ca. Ko ka ca. Ko ka ca. Et puis nin bɛɛ kɛra engagement dilen kɔ gouvernement ma dɛ. Donc ils viennent poser des conditions. K'u tɛ se tugun. Parce que bi bi in na, u fara, u ye wari de sɔrɔ, u fara. O de y'a to maa o maa bɛ yen k'i bɛ mine datugu k'i bɛ taa, a b'i kunna État kan k'i minɛ de. Cogo di? Non, mais e bɛ se ka mine dir'i ma contrat la. Mais teneur bɛ yen déjà, il y a les teneurs. Teneur sanu bɛ yen déjà, n'i ye ka mine datugu, o kɔrɔ k'i fara wari la, i bɛ ka taa de. Condition de b'a la, o condition de b'a remplir walasa i ka taa o. Mais mine dama mun bɛ yen n'a jɔra ni tubabuw yɛrɛ ta ka taa, o de ka ca. Dan t'a la. Donc bi an b'a jateminɛ cogo jumɛn? Bi bi in na, opérateur caman fara wari la, u ye Mali tulu bɔ, u ye Mali bisi. État ye min fɔ bi, Mali tɛ se ka suɲɛ tugun. Donc Mali sanuko nafa t'a la tugun. Ala ye mɔgɔ bɛn Mali ma mun bɛ se ka Mali bɔ nin o de to sanu tɔ, Ala ye dɔ de fara kan tugun. Olu bɛ ka taa ka bɔ yɔrɔ min na, n'u ko k'a don ta bɔ ta kiriti ka taa, fɛn min b'a kɔnɔ tugun, sanu wɛrɛ de b'a kɔnɔ. Donc aujourd'hui, an y'a ye k'a fɔ u ye lettre mun ci, dɔwɛrɛ tɛ, c'est juste pour que k'a fɔ ko Mali yɛrɛ de ye contrat tigɛ, ils veulent s'en aller, u ka taa. Mais wari n'u m'a sara, ne bɛ Assimi ka gouvernement dɔ, gouvernement min ye, Musa, n bɛ layidu kelen da aw ma, n tɛ n kale, n tɛ n tɔɔrɔ. Semaine prochaine, n'a ma min datugu, i ka fama tɛ. Semaine prochaine? Non, kana siga. E cogo tɛ. N'Assimi y'a fɔ a bɛɛ k'i kana se Mali ma, i kana se Maliyɛnw ma. C'est pas un discours creux, hein. C'est pas un discours creux. I bɛ ka nin fɔ ni sɛbɛ yɛrɛ. Non, n bɛ ka min f'i ɲɛna, k'i sigi. Semaine wɛrɛ an bɛ sigi émission kan yan. Ça fait qu'on kana nin wari in ye, u ye papier min ci, u kana nin wari ye. Parce que juste a kɛ i n'a fɔ u ye protocole in signé juste k'u ka mɔgɔ labɔ kaso la de. Et lettre d'engagement in ci pour k'u ka mɔgɔ labɔ kaso la de. Parce que u kun ko ni protocole signé tɔ, u bɛ 75, u bɛ wari tɔ di. Protocole kun y'o de ye quoi. 50 millions, 50 milliards. U b'o di. 50 milliards d'or, ça c'est à la signature. 75 milliards, ça c'est à l'application. 75, 50 milliards encore, ça c'est juste pour la clôture. Lettre copie bien. Donc, an bɛ min fɔ dɔrɔn, ka gouvernement féliciter. Gouvernement ka nin baara ɲuman in na. Gouvernement kana bɔ a da la kan kan. Manquement min ni gouvernement a relevé 5 000 milliards, mine kelen, gouvernement y'o de relevé. Mais avec tout ça, an y'aw bila ka 200 milliards, 300 milliards, dɔw taw ye, ils s'engagent. Min dɔ ye lettre ci u ka employé ma ko bɛɛ ka boli, ko bɛɛ ka taa. Olu ma sɔn ka protocole signer. Ko n'a kɛra tribunal la taga ye walasa mɔgɔ kana minɛ. Même maliyɛn minnu bɛ yan k'u bɛ billet c'u ma. Mais n bɛ Mali cadre fo, minnu tun bɛ baara kɛ min na. N'u tulo bɛ mankan na k'a f'u ye k'u ni hɔrɔnya. U ko mɔgɔ ninnu ma k'u tɛ taa, si vraiment justice y'u wele, u bɛ taa tiɲɛ de fɔ justice. Production minnu kɛra, baara minnu kɛra, ils vont jamais. An ka cadre intègre. Intègre. Ils disent qu'ils bougent pas. Ils sont prêts à dire la vérité devant la justice à l'État malien. Baara tun bɛ cogo min na, tubabu ninnu kɔni taara, olu taara o. Cɛ, secret bɛ ko bɛ dugu la, an t'a bɛɛ fɔ. U bɛ tiɲɛ fɔ. U ko k'u bɛ, ils vont, ils sont prêts ka taa ni jamana y'u ɲininka min na, u bɛ taa tiɲɛ fɔ justice la. Ils vont jamais laisser leur pays. Donc gɛlɛya min bɛ secteur minier kɔnɔ bi, u bɛ ka min kɛ, u bolo ko Assimi t'a kalama. Minnu ka contrat kan ka expirer, u bɛ ka, i b'a kalama ko an ka baara min kɛ kalo kɔnɔ, u bɛ k'o baara de kɛ semaine kɔnɔ. O baara de bɛ ka kɛ. U bɛ ka, u kan ka baara min kɛ kalo kelen kɔnɔ, u bɛ k'o de kɛ semaine kelen kɔnɔ. U bɛ ka baara fin de kɛ pour que dɔrɔn u ye sanu minnu ye k'a bɛɛ bɔ. Chinois bɛ ka min kɛ bi, an ɲɛ b'a bɛɛ la. Mais an bɛ ko, Olu bɛ ka mun kɛ? Olu bɛ ka jigin ni mansin ye de, i b'a kalama hali foro tɛ to. Parce que secteur minier, moi, Intègre. Intègre. Ils disent qu'ils ne bougent pas. Ils sont prêts à dire la vérité devant la justice à l'État malien. Barak me tourne. Tubabu ninnu kɔni taara. Olu taara o. Cɛ secret bɛ ko bɛ dugu la an t'a bɛɛ fɔ. U bɛ tiɲɛ fɔ. U ko k'u bɛ ils sont prêts ka taa ni jamana y'u ɲininka min na u bɛ taa tiɲɛ fɔ justice la. Ils vont jamais laisser leur pays. Donc gɛlɛya min bɛ secteur minier kɔnɔ bi. U bɛ ka min kɛ u bolo ko Assimi t'a kalama. Minnu ka contrat kan ka expirer u bɛ ka i b'a kalama ko an ka baara min kɛ kalo kɔnɔ u bɛ k'o baara de kɛ semaine kɔnɔ. O baara de bɛ ka kɛ. U bɛ ka u kan ka baara min kɛ kalo kelen kɔnɔ u bɛ k'o de kɛ semaine kelen kɔnɔ. U bɛ ka baara fin de kɛ pour que dɔrɔn u ye sanu minnu ye k'a bɛɛ bɔ. Chinois bɛ ka min kɛ bi an ɲɛ b'a bɛɛ la mais an bɛ ko olu bɛ ka jigin ni mansin ye de i b'a kalama hali foro tɛ to parce que secteur minier waati min nana a bɛna ne k'i ma n ko nafolo de bɛna ladon Mali kɔnɔ miliyari fin. Donc yanni u k'u tigɛ sigi a. Yanni u k'u tigɛ. Donc gouvernement ɲɛ b'a bɛɛ la. C'est pour cela Ala k'an bɛɛ sɔn Sanu ɲɔgɔn ministre de l'économie na. C'est Sanou est l'un des ministres de l'économie que le Mali n'a jamais eu. Mali m'a dit qu'il y a un ministre de façon. Mais à Daloa filɛ nin ye mɔgɔ min bɛ taa mini kelen na jɔ ka fɔ ko bon 5 000 milliards de b'i la ne ye calcul f'i ɲɛna o calcul filɛ baara min filɛ nin ye mɔgɔw ka don ka 11 bɛ 11 bɛ prix min na sur la bourse u k'a ta dɔrɔn u ye lettre ci ka ne bɛ a fɔ a bɔn n'i y'a ye i bɛ ka Mali i ye nin kɛ Mali la i bɛ nin kɛ ɲɔgɔnna kan na donc lettre in ci k'u yɛrɛ ɲini de. Ils veulent aujourd'hui que le gouvernement k'u gɛn ka taa mais yan'a ka s'o ma dès le mois prochain, la semaine prochaine, le gouvernement va prendre des sanctions. Inch'Allah. Parce que Assimi ko n'i sera Mali ma i sera ale ni mun de ma. Donc les têtes vont tomber. Non, les têtes vont tomber. Kana siga yɛrɛ e mais a kɛlen ko papier in signé kun tɛ dɔwɛrɛ c'est juste pour u ka mɔgɔ labɔ kaso la. Donc u ye versement fɔlɔ kɛ e k'a lamɛn e ye versement fɔlɔ kɛ mun b'i bali k'a tɔ kɛ. Ah, u ye 50 milliards versé. E m'a kalan sisan a kalan mɔgɔw k'a mɛn. Non a kalan a kalan yanni an ka taa kuma fu fɔ a kalan. Bɛnkana e ye engagement ci ka kuma min fɔ e ye 50 milliards versé. A ko début octobre, Barrick a effectué un paiement au gouvernement de 50 milliards francs CFA, 85 millions de dollars dans le cadre des négociations en cours des termes d'un protocole d'accord. Depuis lors, elle n'a pas relâché ses efforts pour collaborer avec le gouvernement, bien que Barrick ne reconnaisse aucune responsabilité. Elle a choisi d'agir de bonne foi en tant que partenaire de longue date du Mali et dans le but de résoudre les différends. Merci. Dans le cas 50 milliards sara wa sara. Ah oui, il faut qu'il y ait ça. Non, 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 mais 50 milliards sara wa sara. Oh, mais 50 milliards sara sur la base de quoi? Quel est l'objet du paiement de ces 50 milliards là? A b'u ka lettre d'engagement de kɔnɔ ko gouvernement k'u ka mɔgɔ labɔ. Mais fɛnɛ donc tu as trouvé que le gouvernement a raison. Le gouvernement a raison. Olu ko ko allégation infondée. Donc le gouvernement a raison. I ye lettre min ci k'i bɛ miliyari 50 min sara i y'o sara. Wari tɔ e tila k'a fɔ tun ko fo gouvernement ka dɔ bɔ a ka hakɛ la ni jamanadenw ka hakɛ la. Mais san 20 nin kɔ e bɛ nin condition kɔnɔ. San 20 nin kɔ wariw taara yɔrɔ min na an b'a bɛɛ dɔn. C'est n ko nin transition ye sanu de y'an bolo. A bɛ min fɔ dɔrɔn ko jɛ ka baara mun b'a ni Mali. Non an k'o to yen jɛ ka baara cogo di. U bɛna wari de d'i ma ka fɛnw de ta Assimi tɛ sɔn o ma. 5 000 milliards mais u ye min fɔ je suis d'accord. L'État c'est une continuité o kɛra ko ye nin de ye. Donc n bɛ fɛ ka nin de jaabi di maliyɛnw ma. Maliyɛnw ka bɔ a kalama k'u bɛ niveau min na. Wa le gouvernement a raison. Ça nous féliciter k'a encourager a ka nin wari ninnu fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw mago b'a la. Ni o kɔrɔ ye di? Ka a f'u ɲɛna ka carburant san carburant ni carburant dɔrɔn kan k'a jɛra ka hakɛ bɛɛ kɔ. Wasa ko min dɔw tun bɛ don ni 2 millions de litres de carburant u tun bɛ don n'a ye san kɔnɔ 2 millions de litres gouvernement bɛ jɛ o kɔ. Ça fait o dédouanement bɛ t'i jɔ jusqu'à 40 milliards 50 milliards la. N'u ye sanu ye tugun i bɛ taa sɔrɔ gouvernement bɛ min sɔrɔ taxe la a tɛ tɛmɛ 20 milliards kan. Mais au kɔnɔ jɔn de binna sisan gouvernement de perd la. I jɛra 40 millions kɔ 40 milliards kɔ à la phase d'exploration et à la phase d'exploitation le gouvernement ne trouve que 20 milliards. Faamaw b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Et Assimi ka kɔɔri kɔnɔna la Assimi ye mun fɔ? Assimi ko k'a bɛ jɛ fɛn fɛn kɔ k'a t'i bolo phase d'exploration n'o ye ɲinini sira ye. N'a y'a sɔrɔ gouvernement jɛra 40 milliards kɔ n'i ye sanu ye o 40 milliards bɛ kɛ gouvernement ka acompte ye action ye. Action bɛ représenter gouvernement ye. Ɛ Ala mun de ka di ka nin bɔ? Mun de ka di ka nin bɔ? Le ministre Sanou kɔɔri mine in kɔnɔna la ka ministre mine fo ka CNT président CNT président